bi médaille di Roma ibo to do mayike may médaille ma da mama minaya ay mubarake jamana yumona jabi ay mubarake ka fodro loko be jeni mobile gono na ka dala san ka frontière da tuku kala ina mbala tumami akuma ka mambulo ya ako mama nini korosi ni saranna ala kote yi sarafu o me fanga min bene minu tu me safu olu de fanga imblai o e medai ta kadima me yamne do adira auna munai ba medai karamo ne ba be ki ni go mai ni nga karamo ba be ki ni go no go ni mai so do kadima ki kata claim iteta karamo ne ba be ki ni nga mai ni mai biye ta kadima ma kwa eta bonyi iteta mai ne ba be ki ni nga 190 de tumbi bulu bibe 28 kono mobli nyena ma pase nyaay lela to qadri digo ga rola mais 90 mbi bolo to me yanuka ni ndima munami bala no mai mba pe kinyi ngo eseo katisi fasilila obe kutubala kadofo doe slameya lo de kawa atigi masima amini amakuma fi amadoi kasila biye kadim mama ama biensa akanumago de sodo yorosa France Espagne Italie kuna banya ni sodo make dine mo siye duna kono malite de duna mo siyo makai duna kono kuna banya ka bieda na ka dema makukana o problème de rojuma ko bieware obese kaba ko dungwa ko imbora salamea ko inte c'est-à-dire dine kuma te tungwa karamo ne ba fe gini ngo ebe silakso mingono ese kira yi sira simanso kono sallallahu alaihi wasallam o mundi la ite boy kata do boko so do kono wula kono mo ga ti so do dia kade dia manganga ke mawre ya medai kanga di maki bau di ma maki ba medai kanga ta le de ma general maki ba selama demsenu tu manata kalana utu me bofu terus lo makiba de kereke pour gouvernement ka se ka place duma desono ka do fonction publique ina ese o bora ka ira ka bolo da disika ka eninge boko imbe famu kwa ni ba fe ka to ni ube ni ba fe ka c'est-à-dire na le pour nati chrétien ga abeduka nati chrétien ga abeduka nati ninga abeduka me kramo ko ne ba fe gini ngo slameya no ese ma ka ngata ba mo ma ka so ma fengila ne makala ne ire kala me ka ngini nganga karamo ko di mobili nyuma mbe di ma bi itu do fana fere ka di sege ma ka to do ma wa e ka tu ga 190 kilo ngoro hera ka di be hari sini no ye siri Usman wala hari États-Unis abeka aka kalandeu gouvernement ka doro mentala mate min ka doro membala kalandeu de yayi har no kara kalande nyena naloma we o kalandeu ya kam ka kai e fuite fo aidara ni ga dini na e ka nga biga simanso imore be yoro mi kata do bogoso ko nanga ti segere mobili mimbi bolore na daka gele parce ne ya yenyela ibo fere ka babini sanwe wotoro an yebe to katika sufi adama sara segengono adama sara segengono sufi adama karamo ko ba min tumbe segu ibadon gijo almami ya kuma kamea sumaila drame de la kaya be ko fenfo ubi abaketa ko in famunendo yani ka ke ko ni biye tarani nawo karamo gazera ya karamo gazera noe imam dikui au minate bolo kelena ni mate bolo ne tigani ani mesaoka ama mashi na bora chemi be yembela bena do mi ore tumba kasu atoko ere bora guita na o mi meta bolo kana ama mashi tuma mi ne fe frapu ke au solo mo sabatara fu
o y'a sɔrɔ Suwala taara o y'a sɔrɔ Banjugu taara o y'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw taara bon kanu bɛ yɔrɔ jumɛn an bɛ jamana jɔlaw don koyi n'a fɔra kuma bɛ fɛn ɲɛ maa kɔni ye kɔni sisan an b'a sɔrɔ Fidel Castro ye dunan bɛɛ mara transition in fana bɛ ten de koyi n'i ko k'u ka ɲi dɔrɔn médaille bɛ d'i ma n'i ko i t'u fɛ dɔrɔn i bɛ bila kɛrɛfɛ e ma yɛrɛ wolo ye bi e ni Ala cɛ Mali constitution kan ka dilan ko yɛrɛ wolo ma don a e ni Ala cɛ i yɛrɛ ni Ala cɛ Mali constitution kan ka don minnu ko k'u tɛ constitution in fɛ dɛ minnu n'an y'u bin k'u man ɲi anw de malola dɔrɔn sori anw malola koyi Adama anw malolen don walahi an bɛ tagama la an malolen don an ye minnu kɛlɛ kunun bi olu de filɛ fanga nafa kɔrɔ bi olu de filɛ bi u bɛ k'an ka taa ka don fɛnw na a ka bɔ hakili ma Goyita Jarasuba mais a lajɛ kɛ comment dire la min lunette baraba bɛ min ɲɛna muso in tɔgɔ bɔ mun na k'a tun bɛ ino sura rakita la Embarcalman ɛrɛ k'a lajɛ an k'olu min ba ye donc an de kɛra kalontigɛla ye quoi ko mɔgɔ 50 a kɛra 66 ye pour dɔrɔn minnu bɛ critique kɛ k'u kana fɛn fɔ tugun e ni Ala cɛ maa kan ka da nin politicien ninnu dɔw la e ni Ala cɛ aya fana b'a kɔnɔ ko den cɛ ye an ye ko faamu sa o e ni Ala cɛ Mali ko kan ka dilan bi an yɛrɛ ni Ala cɛ an bɛ sa an bɛ se kotigi ma ko yɛrɛ wolo maga kelen t'a kɔnɔ ou bien mun yɛrɛ wolo ma ɲininka tuma min b'u di da CEDEAO disi la fo kana sanction bi Adama kan le commandant en chef le digne héritier de Bamanan k'a tɛ se ka taa Union européenne kɔnɔ o mɔgɔw de bɛ bila bi kɛrɛfɛ yɛrɛ wolo bi ninnu Lorona Musa a ka bon Kadija ninnu muso furulenw k'u ka ko bɛɛ bila dɔrɔmɛ ani Sɛgɛsi Babi Sidiki olu tɛ ɲininka minnu nana sisan a ma k'an ka mangalani ka bolo a nɔfɛ sabu sisan a fagali sera an y'an da k'an da yiri kɔrɔ ne ni Sori Kasiko an siɲɔgɔnna Laji Keyita u y'a bɛɛ dun an b'a ɲɛ yɛrɛ tuma o y'a sɔrɔ u tilala u b'u bolo kɔrɔ an ko k'a kɛra cogo di anw tilala o de bɛ kan ka kɛ sisan minnu ye kɛlɛ kɛ k'u ni di jaabi n'u an tun bɛ to a la bi anw de bilala kɛrɛfɛ ne kɔni tɛ don a la hali n'u ye ne wele walahi ne t'a mais u tun kan ka yɛrɛ wolo kɔni wele wallahi u tun kan ka yɛrɛ wolo wele ka fɛn dɔ dilan dɔrɔn ka na dɔrɔn ko forçat civil ne mana Ayise Baba ye quoi parce que o fana tun ye dɔ fɔ Diko ma quoi o ka mandiya sɔrɔla ten n b'a ye sisan caméra bɛ jɔ a kan dɔrɔn a fana bɛ munumunu na dɔrɔn k'an bɛ sɔrɔla su kɔnɔ n b'a diyara bi de an bɛ kɛlɛ kɛ tuma min o y'a sɔrɔ a bɛ hors thème la animatrice de don an b'an ka kɛlɛ la maa si m'an dɛmɛ bi yɛlɛma kɛra sɔrɔlasiw nana parce que sɔrɔlasi ninnu fana ne yɛrɛ t'a dɔn olu fana bɛ min nɔfɛ sa a fana b'a fɛ ka to fanga in na de ya fanga diyara de ya parce que ne tɛ se k'a faamu Ismaël Sɔnna an ka minnu kɛlɛ kunun n'u ko anw ye jamana cila ye k'an tɛ jamana dɔla ye anw de bɛ gaze anw de bɛ bila kɛrɛfɛ anw de bɛ buruja anw de bɛ nin minnu ko k'an ye den kolonw ye olu de bɛ taa la ka bila fanga kɛrɛfɛ mais Ala kɔni bɛ yen i bɛ maaw nɛgɛ mais i tɛ se k'Ala nɛgɛ dɛ a ye taa n'a ye koyi mais u b'a fɔ ko cortège kɛ ma kɛ o don na a tɔgɔ Sogɛli ma kunba ni cortège ye ou bien Nioro fana tɛ Mali fɛ hali bi ne nalen ni cortège bɛɛ na furusirilaw ou bien o fana tɛ Mali kɔnɔ a ka bon ko in ye min ye i b'a dɔn wa Diko kunkolo man d'an ye u bɛ siran ɲɛ Jawara walahi nin de don u bɛ siran Diko ɲɛ de parce que ne tɛ se ka nin faamu quoi dɔ bɛ bali nin na mais dɔ bɛ nin kɛ foyi tɛ bɔ a la gazi filila ka bolo ma minisiri kelen tɛ yen min taara fɔ kelen i ni minnu ye kɛlɛ kɛ kunun ne ta u tɛ na ni Diko tun tɛ hali sɔrɔdasi minnu bɛ yen walahi u tɛ na fanga in na walahi o de bɛ gazi k'an b'a mako ko parce que Asimi ka d'an ye hali ni Asimi ka d'an ye an bɛ tɔw ɲɛfɔ hali ni Asimi ka d'an ye an bɛ tɔw ɲɛfɔ
min kɛra a ma bɛn bi a ma bɛn sini cortège ma sokɛli yɛrɛ kunbɛn yan mun na o m'o interdit ou bien sokɛli ka fisa ni Asimi o sokɛli ka fisa ni Diko ye awɔ parce que a bɛ premier ministre ya la o tɛ forçati ma o mana taa Gabon an denmuso taara ka yan a ma kunbɛn comme président ya o don loi in tɛ yen yan c'est-à-dire kunkolo ko de ye jamana ye f'o de ka bɔ yen tant que o ma bɔ yen jamana in bɛ halaki ka taa fɛ mais Asimi filɛ o t'a bali ko n ka tɔn ɲɛfɔ hali sini ne bɛ n ka tiɲɛ fɔ parce que ne mago tɛ fanga la hali n'u tun ye n wele n tɛ don a kɔnɔ n mago yɛrɛ tɛ k'u ye an b'u dɛmɛ tiɲɛ de kan mais ni min kɛra an ma ɲɛ an b'a fɔ an tɛ mɔgɔ ɲɛda lajɛ dɛ n'a ka di i ka kan fɛ n'a ka di i k'a to yen an tɛ den ye foyi ɲini bi san 66 an don n'o kɔnɔ a ma dafa an bɛ ɲini ala fɛ ala ka dɔw fara kan an ka fantanw dɛmɛ an b'o ɲini masa ala fɛ anw tɛ faama fila balo faama kelen de b'an bolo o ye ala de injustice de ye an ni Ismaël b'o kɛlɛ de la injustice de ye jamana in ci bɔ an ye minnu kɛlɛ kunun olu de filɛ bi ka taa minnu yɛrɛ ko constitution kana yɛlɛma ko maga kana k'a la olu de filɛ a kɔnɔ bi olu makunnen don parce que wari min bɛ na di est-ce que jamana ko don tugun an bɛ Bill fo ka sɛgɛsi Babi fo ka le commandant en chef maa si tɛ se ka bɛn ni Sidiki ninnu nɛgɛ banna ni madame Keita Kadija aw kana aw yɛrɛ sɛgɛn ani Bill ninnu ani Papi parce que an y'a ye olu ye kɛlɛ kɛ aw b'an kɛ tɔw ka na o i ye minnu ye kunun ni k'a sɔrɔ foyi kan foyi t'u da jamana in kɔnɔ bi olu de yangalen filɛ an kunna u bɛ boli boli la télé la dɔrɔn hali n'u ko sɔgɔsɔgɔ caméra bɛ boli ka taa yira u b'a bɔ télé la n ko bɛn n'a diyara de ni n'a diyara ɲinan bɛ kɛ nɛrɛ kɔ mais Sunbala ba ye nɛrɛ ye wallahi talahi ni Diko tun tɛ mɔgɔ si tun tɛ se ka taa ni IBK ye a kelen tɛ dɛ mais ale de bilala a ɲɛ ni yɛrɛwolo tun tɛ sisan tun b'a sɔrɔ sanction bɛ jamana in kan min ka jugu ni i y'u ka mɔgɔ kelenya la minnu ko k'an ye jamana cila u y'olu de wele ka na président an ye minisiri jɔ fana lamɛn kunun Nations Unies na ale yɛrɛ b'a dɔn ani ala cɛ ko élection in tɛ se ka kɛ mars a b'a dɔn Diop e b'a dɔn pɛrɛ papier ma ladilan carte d'identité ma d'a ma liste électorale ma dilan min yɛrɛ bɛ sigi ko EJ o ma sigi Mali yɔrɔ yɛrɛ sɛkili hali découpage ma kɛ élection bɛ se ka kɛ mars cogo di hali ni nin ye États-Unis a tɛ se ka élection kɛ dans un mois a ye tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye ni sanction wɛrɛ nana o b'a fɔ oui souveraineté retrouvée non bu Samake non u binna Mali kan parce que an ye fantan ye aw tɛ se ka maa si nɛgɛ n sen na aw ko san 5 aw yɛrɛ de ko san 2 ni san 2 sera n'aw ko k'u bɛ sanction ta kan an tɛ jɛn n'a ye an b'a fɔ aw de nɔ don parce que tɛ se min na ka n'i kun don a kɔrɔ c'est assise ko san 5 aw ko ayi aw ko san 4 aw ko o ka ca aw ko san 3 aw yɛrɛ de ko san 2 c'est donc m'ont imposé dɛ aw yɛrɛ de y'a fɔ bon n'a sera sisan u bɛ tila ka mɔgɔw fɛn kɛ ouais retrouver national retrouver indépendance sɔrɔla sisan dɛ an kana sɔn o y'a sɔrɔ aw yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ k'a tɛ se ka kɛ n'aw b'a dɔn a tɛ se ka kɛ a y'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ san min a y'o fɔ aw ka fara ka mɔgɔw nɛgɛ ka peuple bila ka tugu aw kɔ k'a sɔrɔ tiɲɛ t'a la e ni ala se mars élection ɲuman bɛ kɛ o tuma u bɛ n'a kɛ yɔrɔ jumɛn bon n'o kɛra tugun u bɛ n'i jɔ wayi an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan a ye bɔ aw ka yɛrɛ ka bɔ an kɔ aw b'a kɛ tan an sɛgɛn n'o la koyi ni fanga ka d'aw ye a ye tɛnɛ bila an bɛ votaw ye Asimi ka di Mali bɛɛ bi aw ka bɔ an ka to k'an munumunu komi kɔ tɛ ni élection ka d'aw ye aw b'a fɛ ka k'a ye aw kana dogo a y'a fɔ panparanpa parce que aw ye maliden de mais an ka to transition kɔnɔ badabada MCA mɔgɔw t'a fɛ a ka ban parce que u bɛ diya la Sɔkɛli yɛrɛ t'a fɛ ka ban o et pain in ka di de koyi 75,000 a ka di koyi e t'a kalama yɛrɛ e m'a nɛnɛ de i m'a o tɛ kuma la bɛɛ kilimɛ k'i sigi ni maa o maa bɛ kuma ouais le libérateur Asimi le digne fils Asimi n ko nin tɛ la Asimi kunfɛ parce que Asimi b'aw dɔn yanni aw b'a dɔn a la aw de tun bɛ dɔ fɔlɔ Asimi ye o
jamana colonisera hari nyegen gono colonelu debe hari laboratoire gono ukata utado numanta utise au taraka kiratugu zéro à la base de zéro à la base koni koti Sadio amifu anya baraye Sadio ni sorasi do kumana kuno akwari ni dugo bata Sadio fe ni ko wari abadi barakelado akoni be homme de terrain colonel nani be kata asimi katabla jaw katabla murgo konela katabla Sadio la ko homme de terrain ko machunde u yake nor la kasoroga do bi kanga nanu numbla oh maintenant tout bla fana u ka nya fanye u be min fe u to folanyo ambe mun tro na sira sisan dugu suri kasoge albo aya ira maula ka babanko souveraineté wa be ka dangari de kana ni te dangari ko yo au de plan wono tisi do ya fa tebe min be da ko fo au ka daere nambe tonye fa voilà marsi menace so be wuli dugu voilà o kwa mo menu be rezonunga jabe bolu bla wuli malit boteke malika ntuku retrouver c'est non ma ben boya ore de 2 ans 2 ans élection te kangake 2 ans mena reprendre au commando le 23 mars mena ambe dona février là le premier Ramadan mais ici maintenant et ma signorobe découpage make abuseka oke tukudi ay tiempo mo ye ni mimbe ben ayo fo minte ba ayo fo utiseka fo ikana pasamba uko me kana mun ko mi kote o be diala on dukuna be tignya so da la he ate bene no ate ben tien torondi président ko ingacha ni comité mi sigile ye mo do ya kono abe ko mi dro ki kundo jurula ki re ba parce que ka kele ke bulu fude ko anga kele be ni ka kambulu fude parce que te mo la me min ka du boke mama ba ko kani kan gode ka du yere wolo to ko be folo to ko yere wolo de ko se be bara mo ko to ko wala to ko e bu da wolo de kele impe ka to sa don be men tigira wallahi ye min ka ma chi ma ke wallahi wi kele min ka ma chi ma ke maybe wole la nye do ya kono c'est très bien ya lu ko nous c'est bien mais on ya kele ko asro mo ko chamanta la mais ma chama ba kono bi de minu ko kuta asimi be ku kata uyo chama ne ta pro lu kana fa go ku ma u desra ko re ke yere wolo la ko yere wolo ka tuku ko mi baka u nye tuku ne nu e pe me ke second aw ya sura yere wolo be aw be ta ka yere wolo tu awani yere wolo ta la fuiti ba fa o ye bi de wallahi ne te yere wolo la mais mba do hakilin be dimsin nu na u be tinye de ka présent nera talo ministre de la santé be mina asmin ka genga gouvernement gono ate fu ilai mais wata grebula sini nyala me bi so madai na prince ga émission la ministre de la santé